Bajagara marabolo kɔnɔna na don bɛɛ n'a gɛlɛya don ka sabu kɛ dangarwalew caya ye. Nin dangarwale laban yɛrɛ kɔni kɛra kunungo kari Sege dugu kɔnɔna na. Duguden caman ka seerew kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko kulu marifatigi minnu ma lakodɔn u kɔni nana don dugu kɔnɔ fajiri waati kamasɔrɔ duguden caman kɔni olu tun bɛ sunɔgɔ la. Dangarwale in kɔni juguyara kosɛbɛ i n'a fɔ Sege maire yɛrɛ b'a sɛbɛntiya VOA Banbara ka kuma barani na an k'ale lamɛn. Nous sommes réveillés ce matin avec des coups de fusil de la part des hommes armés. Dugujɛda fɛ qui ont mugucikan de profité kɔni du ye clair de la dugu bɛɛ lumière lajɛlen soir kɔni lawuli. pour avancer toute Farinya la tigilamaw nuit kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen pour sigi sen complètement kan encercler le su village fɛ de ka dugu Ségué, lamini. lancer Dugujɛda l'assaut waati ni ka sɔrɔ ka mugu ci très ka tôt le ɲɛsin matin avant mɔgɔw que ma les gens ne dugu puissent se kɔnɔna na. réveiller. Ce qui a fait que malheureusement on a subi beaucoup de pertes. Il y a eu des pertes en vies humaines. Dangarwale in kɔni tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ bawo sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko maa 7 bɔɲɔgɔnko o de nin tora nin dangarwale in senfɛ u kɔni donna ka suma marayɔrɔw ka olu jeni ale ni feerelikɛyɔrɔw. Ne yɛrɛ mun filɛ nin ye u kɔni nana don ne ka so ka n ka so bɛɛ lajɛlen jeni ani ka tila ka n ka mobili kɔni jeni nin dangarwale in senfɛ. Je suis victime de cette attaque. Ils m'ont mis le feu dans ma maison et brûlé mon véhicule. Dangarwale in senfɛ a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni kɛra dugu kɔnɔ minnu banana fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigira sen kan walasa ka se ka taa n'u ye Bankasi kɛnɛyasow la olu bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na. Sibiridongo muso 5 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u nin na kamasɔrɔ u tun bɛ tagamana tori ale ni jalasago kɛ u ka sata kɛra sababu kɛra dugumamugu pɛrɛnta ye. Kunnafoniya nin yɛrɛ sɛbɛntiyara duguden caman fɛ Jalasago mara kɔnɔna na. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.